الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بونامي طبعا بونام فلا إكاكنو وعملاتن تبارك الله الحمد لله ويعني يرو واي الله سنابي بونامي makoroba ko ni dakan ye tiɲɛ ko sababu fana galon t'a la ko ni dakan ye tiɲɛ ko sababu fana tɛ galon ye sababu fana tɛ galon ye o tiɲɛ ya bila ye sababu bina fɔ tɛmɛsira de don tɛmɛsira min b'a to dakan bɛ waleya a bɛ sabati donc sababu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ wa galon fana tɛ sabula ni ala ko karisa i bɛ kɛ waritigi ye kuma dɔ n'i da so i kɛ man di waritigi ye dɛ nka i bɛ tɛmɛ baara de fɛ n'i baara kɛ ala bɛ tɛmɛ o fɛ k'i sɔn sɔnni sababu ye baara de ye o de kama baara y'a sababu ye hali ni dakan ye waritigiya ye n'i ma tɛmɛ baara fɛ kuma dɔ a ka gɛlɛn a bɛ ten ne sababu ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ayiwa ko ni dara sunɔgɔ la i ka da saya la o ye tiɲɛ sabula sunɔgɔ bɛ n'a fɔ saya dɔgɔnin sabula i t'i yɛrɛ kalama i t'a dɔn i sunɔgɔla cogo min na kuma dɔ ko caman bɛ kɛ mɔgɔ yɛrɛ sunɔgɔli kɛrɛfɛ ka sɔrɔ i t'o kalama o de kama fɔ ko ni dara sunɔgɔ la ni sunɔgɔla i kan ka da saya la sabula saya jira cogo dɔ don an na a b'a jira k'a fɔ an se t'an yɛrɛ la fɛn wɛrɛ bɛ yen nɔ min bɛ ka an ka ko gulonnen don fɛn wɛrɛ la min ni an yɛrɛ ka se ni an ka faamuli tɛ kelen ye awɔ an b'a fɔ jɛni mun ye ko kun bɛ di mɛ kun tɛrɛ tɛ di o ye tiɲɛ yabila ye ala kɛlen don ka fɛn min da mɔgɔ bɔgɔ la kuma dɔ maa si ka wuli ka jɔ tɛ se k'o bali ka kɛ i y'a faamu i dalen don min kama o bɛ kɛ o de kama fo ko kun bɛ di kundere tɛ di kundere o ye i dalen don fɛn min kama i y'a faamu ni ala y'i da k'i bɛ kɛ fɛn min ye an bɛ to ka misali di badaw kan yan badaw taara ta a ka foro de kɔnɔ a tɛ foyi la jigi tɛ foyi kan hakili tɛ foyi la kana bila ɲɛmaya la o tɛ dakan ye wa tuma dɔ a sɛbɛnnen kun don k'ale k'o de ye hali k'a sɔrɔ a taara sɛgɛn lafiya a ye baara bila ka taa da so retraite la o n'a ta bɛn a taara ka wele ka na bila faamaya na k'a sɔrɔ a m'a ɲini yɛrɛ o de don kundere o y'a fɔ cogo dɔ ye nka maa dakan dalen don mun kama a bila na maa si ka foyi tɛ se k'o bali o de kama jana dɔ bɛ bamanankan na ko nangama den o dangɛ kun tɛ bon danga n'a hakili la o bɛ se ka jate faamubaliya ye ani dɔnbaliya n'o tɛ i b'o tigi la mɔgɔ sugu kɛ i jɛɲɔgɔn de ye ni n'a jara lala a suma na don i ni tile cɛ o siga t'o la ou bien de nka n'i y'a k'i kɛlɛɲɔgɔn ye kuma dɔ i bɛ se ka sɛgɛn dɛ a tina bamanan ko ten ko nangamaden ko danga kun tɛ dɛ danga kun t'a la sabula ale dalen don mun kama e tɛ se k'a bali a ko gulonnen tɛ e la a gulonnen tɛ kumakan na a gulonnen tɛ kɛwale la donc o kɔni danga ye fu ye a bila ye siga t'o la awɔ bisimila bamanan de bi ye juma ye siga t'o la mars kalo ye tile 18 sɔrɔ san 2022 fasiribaw kɔni ye sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ an bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ kumaba dɔw ka se ka olu ɲɛfɔ mɔgɔw ka faamali sɔrɔ a ko la tubarikala an b'a daminɛ ni mali tribune an ka tribune bɛ cogo di a jɔlen dɔ ka ɲa ayiwa ko ni fiɲɛ taara yen ko fiɲɛ taama ni nin ye bilen sabula bɛn kelen don ko dɔw la yan ka sababuya kɛ ko bitu goldo u ka sanubɔyɔrɔ u ye sanubɔyɔrɔ kura sɔrɔ ni jamana ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn faamuya kɛ a ko la ko gɛlɛya min tun bɛ sen na ka sababu kɛ mena koto sanubɔyɔrɔ ko in ye ko a ko sigira sen kan ko u ka sanubɔyɔrɔ dira u ma pinidi bɔnɔgɔla fɛɛrɛw sabatili siratigɛla ko ale kɔni b'a la ka fɛɛrɛ kura dɔ sigi sen kan walasa ka se ka jamanaw senkɔrɔma don min bɛ tali kɛ championnat
d'Afrique kadi ni o ye demisenu ka nyankumaw ni o ko ledu do tara anga jamana nyamaw fe ko ledu numa bo usra fe ablandan non lesoro fasiko fatiri nyeta ko fanga nyama Dr. Shugel ko kala mayga ya nyini jawkalo fe ka fuka halsa do fara chesri kan walsa jamana magunya fon kana dese o ko mali jamana marabo fon ye barado damna mi ke sababu ye ni ubi RFI ni France 24 ka uluka baraw glon folo nyono jira saka foko sécurité no jamana do no bulu fon la kanango ministry ko ale koni tarabo chedonye ka uglabu kene akumando fo uye nouvelle horizon ko mado mata ane saba jate ulubul bora Ukraine ka sauke kele ko Franci anka lasiden somimbe no chargé d'affaires ko ale koni mako fole no kumbe good luck Jonathan alimi yesorna do mbaye malini malika gelena ane sireo ni nyongo cheko amakon do bamako ya bi tuguni ko yala ko makisal ka ni asimi kuma min kay nga juru sala fe ko na ke sababu ye ka tukku ka bo unola wa o ni ngan to min be folo ka sementi aka fo musu ka don hukumu kon na no marsiye ko ina européenne ye tajibla ani musu do laja minnu mi barake sekon dongo strat kela ani minnu mi gafe seben baro fanake bendia ka tonsigi ba min be wuli ko conseil d'administration o ta ko kemeni binan ni sabana baro hukumu konnana o watilama ko do bina fere krenga ne sigo hukumu konnana wasa min ba to wesiga watilama ko do ko me kanye chugo mina le 5 ya sementia ka foko URD konnana kulumu no lubalaka Dr. Boubou Cissé Sengromado oko lukoni mbela jede blara sharaka la koloshi mne kono ni doye gwanyo kulubali Kadija Kajatu Samaki Aziz Bazi ani fotasi Mohamed N Maigama oko ajaraka fuye galoni ngana mungana mufo oko sharayu bla koloshi mne kono ko fesa ko Dr. Shugel ko kala Maiga ajenyugo M5 kono ani jawana politiko disiba do be no ko lu konya ajira saka foko akanga bo ajorola mi rafanam talike daka wana ko ni damatama ko strategela ko mado be no frumusuka la mode ko ye kono da ula play ko ka klapo baga ko nya ya fo ko bafa amaka akonya ke d'accord akuma ndatul l'indépendant damatama ko da play bon ni boy mi refana mi talike indépendant ko nana sementele no aka foko Goodluck Jonathan ka nalikon hukumu konna na banko ya ko mali jamana marabugo binu seko ke ka nyini wasa nyakli no muska wuli ka bo jamana kan chukum na walsa sungolo konna na mogo kana dese mo ko nyafe ngelen dowla ko fesa ko mouvement maliko ale kelen ko ka jarakli sewendo do Jean-Yves Le Drian kama shara nyekoro ko ya jaraka fotara tanata una jama faranyo kan bado ke mimbe wule ko meetingi nyafungeni tonkani ngache ko malifni tu ka bulma feno ya na mo jugu kan ko mo kelini tora ko dafe ko sababu no lu jogina ko bulu fendo fona china l'indicateur du renouveau ko politikele ale kone nikne karabara kunungu kita keto ka atiki ka buguna tiga sebe koloshi ka jatemina ka sege ni asoro ko buguna tiga lendo kanye oko mali jamana marabugo konni ka shara konno no nyini ka foko fasu kere ye rajuni fasri kuna fonu fasri gafo ko mashi kana RFI ni France 24 ka kuna fonu lateme tugune ko dagalen teble mi de bi talike chawanje fanga ko nyina boli stratela
ko Choguel ko kala maiga jira ka fɔ ko ma caman b'a la ka a ka waleyaw kɔn kosɛbɛ M5 kɔnɔ sisan o ko a b'a la ka dɛmɛbaa wɛrɛw ɲini a yɛrɛ la Cabral ko ale falen kɔ ka san 42 kɛ o ko halisa ko ma ko fɔli ma bɔ maaw hakili la Macky Sall ye Assimi wele ka jira k'a fɔ ko ale b'a fɛ ko ninnu ka se ka sigi sen kan walasa min b'a to kumaɲɔgɔnya ka se ka kɛ Mali ni CEDEAO cɛ fɔɲɔgɔnkɔ fura ye a bila an da min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Ami Koyita Seko ni dɔnko tigilama ba don san 45 k'a y'o kɛ dɔnkilida la o y'a dɔnkilida san ye o t'a yɛrɛ san ye awɔ k'a y'o kɛ dɔnkilida la n y'o de fɔ awɔ dɔnkilida san 45 ale bɛ dɔnkilida dɔw mɛnna dɛ joli b'a min la diva o k'a bɛna o san 45 sɔrɔ baara k'a bɛna o ɲɛnajɛw kɛ mɛ kalo tile 7 ka se tile 6 ka se tile 7 ma o k'a bɛ kɛ Abidjan ni Abilay o ye dɔ si ye non yan de an tɛ bɛn ayi ma fɛn fɔ a jo tɛ nin na dɛ i y'a mɛn o ye ja y'a mɛn o ko yan de an tɛ bɛn o san 50 la i t'o kɛ anw fɛ i bɛ taa kɛ Boyoli jamana kan an tɛ bɛn yan de ayiwa a jo tɛ nin na ayiwa n t'a bɔ a jo la mɛ an tɛ bɛn yan de ayiwa ne kɔni b'a fɔ k'a jo t'a la parce que a tun ka nin kɛ Mali kɔnɔ yan awɔ ko kalata ko kɔlɔsi minɛ cakɛda min bɛ wele ko COSEM olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu jɔrɔlen don kosɛbɛ ka sababu kɛ ko kalataw kɛ waati kura t'a la ka se ka fɔ maaw ye Abilay bi Mali dɔ jɔli tubabukan na bi faso awɔ Youssouf Bathily ni ale ye chambre de commerce et d'industrie du Mali ɲɛmɔgɔba ye ko a y'a ɲini jagokɛlaw fɛ k'a fɔ k'u ka halisa dɔ fara u ka cɛsiri kan walasa min b'a to u bɛ se ka na ni balofɛnw ye cogo min na jamana kɔnɔ El Hadji Umar Abdou Touré k'ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Choguel kan ka walan sɛmɛ bɛɛ lajɛlen ka nafan kama min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ dugukolo ko mankan min bɛ Madame Simpara Salam Traoré ni Sanzu ni ɲɔgɔn cɛ ko commune 1 maire yɛrɛ sɔrɔ kaso la cogo di o ko la o kɛlen bɛ ka ɲɛfɔli dɔw kɛ o siratigɛ la o ye dusuba kɛlɛ ye ayiwa sama fila ka kɛ sunjani jɔyɔrɔ tɛ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Ligue de football la Tombouctou ko El Hadji Mohamed Aidara ale kɛlen k'i kanbɔ ɲɛmɔgɔya nɔfɛ ko kɛmɛ ka kɛ sirankoba ye nin waati ninnu na la révélation ko polisiw ka ɲɛmɔgɔ min bɛ directeur régional de la police o ko ale kɔni ye lajalifɛn dɔw kɔni tasibila kɛra ka ɲɛsin a ka waleɲumanbaw ma association min bɛ wele ko action pour l'intérêt du peuple mɔgɔw fɛ ka sɛmɛntiya sa k'a fɔ ko chambre de mine na ko kuma ko Abilay Pɔnɛ bɛna to ɲɛmɔgɔ in na a si tɔ bɛɛ lajɛlen de la wa ne t'o dɔn ayiwa o jaabi tɛ ne yɛrɛ bolo Dar Salam ko min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ énergie du Mali tasuma wulili min kɛra u ka yɔrɔ in na ko jatigɛ bɔɲɛni masiba ye ko a sababu dɔw ko dɔɔnin dɔ mɛn a kow la ayiwa ko ta kɔni ko n'i ye Sisi ye taba kɔrɔ o ye tiɲɛ Sisi tɛ wuli a yɛrɛ ma Bamakɔ ko tɛ dɛ ko n'i ye Sisi ale ka nin ɲininkali kɛ ko taba kɔrɔ ta bɛ yen ko mɛ fɛn fila de don n'a fa to tɛ a ɲɛgatɔ don o ye tiɲɛ dɔ de kɔni a ko tɛ suma ko n ko yɛlɛma fɛ ka fa ko n'i ye Sisi ye kana ɲinɛ taba kɔrɔ taba musokɔrɔba kun ko an k'a fara n fa diya dɛ ko n'a sa to taa minɛ to don ko taa sa to fana Sisi bɛ yen awɔ taa satɔ Sisi bɛ yen minɛtɔ fana Sisi bɛ yen awɔ musokɔrɔba ko ten n ko a sera mana kɛra hakili jagabɔ ye a bɛ n'i ye ko dɔw taamasiyɛn dɔw ye a bɛ se ka ko daminɛ walima a labantɔ fɔ awɔ bamanan min ye bamanan o tɛ yan mɛ an bɛ taa nin Sikaso siya fila bɛ yen olu donnen don kosɛbɛ i b'u dɔn Sinafɔ kɛlɛ ani Ganawa ayi Senufo ni Miɲanka Miɲanka olu de donnen don kosɛbɛ Sikaso mara la bamananw bɛ dɛ kɔrɔbɔrɔ bɛ yen to bɛ mɛ a sunba ye nin fila de Senufo ani Miɲanka voilà o Senufo fana barakɛlaw don
Sénégalais ɲuman don dɛ yɔrɔ donnikɛlaw don et puis o yɔrɔ min na suya mɔgɔw don dɛ non suya b'u la dɛ olu ko seni fo cɛkɔrɔba k'a fɔ ko ayiwa an ka fa sisan an ka fa sini dɛ i b'a fɛ a ka taa sisan o b'a fɛ a ka taa sini o t'a ɲɛnama ye donc olu ye baarakɛla ye sɛnɛkɛla belebelebaw don donc olu ka kan fana a bɛ wuli fɛ mais dɔw bɛ Côte d'Ivoire mara la maintenant olu ka siya jamu i b'u dɔn bon o caman bamanan jamu b'a caman na caman na mais olu yɛrɛ t'a dun jamu dɔw bɛ n'i u y'o fɔ dɔrɔn e yɛrɛ b'a dɔn Senufo yɛrɛ don ayi n t'o dɔn et puis Sikasokaw Senufokaw olu ka kuma u t'a nɔgɔya dɛ olu b'a gɛlɛn de fɛ piyan u b'a fɔ ka gɛlɛya yɛrɛ voilà n terikɛ b'u la Usumani Sanɔ ka tulo bɛ ne sisan n b'a fɔ bon n'i taara Berete o y'u ka mori ye Jamutɛnɛ Daw Kɔnɛ komi i ko bamanan jamu b'u la Male Sanogo Watara Daɲogo Bamba Kulibali o y'a bamanan jamu yɛrɛ ye Bagayogo o y'a jamu yɛrɛ Fofana o y'a bamanan jamu ye maintenant Traoré o y'a bamanan jamu ye maintenant an bɛ taa Senufo yɛrɛ Baro Jaraw t'a la de Hɔrɔn Jara t'a la Baro Hɔrɔn Cɔ Gunɔgɔ Sefɔn Bengali Bayo Sesuma ani Sofonjilo o y'a tɔgɔ ye o tuma an ka Charles ye Sinafɔ de a Charles jumɛn an ka Charles kɛ ale ye jumɛn ko Sinafɔ de don a siya jumɛn Charles Bayo non ale ye bobo ye Bayo t'a la o n ko Baro Baro dɛ Baro n ma Bayo bɔ dɛ Baro ayi Baro d'accord Baro de don Baya maintenant Sali Baya tɛ dɛ Baro don voilà i y'a faamu sa n y'a faamu donc o de olu tɔgɔ ye an b'u fo mais ka ca Ala fɛ olu bɛ Sikaso mara de la o tiɲɛ Sikaso y'u sigiyɔrɔba ye o y'u sigiyɔrɔba ye u bɛ se ka ye fan wɛrɛ nka Sikaso dɔnnen don k'o ye u ka yɔrɔ ye tubarikala o kuma an bɛ Sikaso ka bɛɛ lajɛlen fo an b'u fo bi sabula u b'a la k'an lamɛn nin waati la ka Senufo b'o fo voilà ko Ala ka tile hɛrɛ caya kanbɛn